Ani ɲantuma ne tɔgɔ Kadija Kulibali n bɛ baara kɛ OMS la n'o ye Œuvre Malienne d'Aide à l'Enfance du Sahel ye. An ka programme dɔ kɔnɔna la n'o tɔgɔ ko PACGS2 n'o ye ministère de l'éducation ka programme ye an dɛmɛbagajɛkulu o ye JICA ye. Bi an bɛ yan hokumu kɔnɔna la o de ye ka ladilikan damadamani k'o d'an ma walasa jate kalan bɛ ka waleya an ka kalanso kɔnɔna la sisan nɔ olu bɛ se ka ɲɛ an bolo cogo min na kosɛbɛ. Ayiwa an ka baara bɛ ɲɛsin maa jumɛnw ma o kulu fɔlɔ o ye directeur d'école n'o ye an ka kalanso ɲɛmɔgɔ ye. Filanan o ye an ka CGS mɔgɔw ye n'o ye comité de gestion scolaire ye. Sabanan o y'an ka karamɔgɔw ye minnu bɛ denmisɛnninw dɛmɛ jate kalan in na kilasi kɔnɔna la n'an b'a fɔ o ma ko ACEA. Ayiwa ladilikan saba in bɛ boli fɛn minnu kan an bɛn'o ɲɛfɔ a ye. Fɔlɔ o de ye waatiko ye baara bɛ kɛ waati min kɔnɔna la. Filanan o ye jumɛn ye aya ACEA ni kalandenw ni cɛla bɛ cogo min na misali la kalanden joli kan ka di ACEA kelen ma. Sabanan ye jumɛn ye nɔ karamɔgɔ yɛrɛ bɛna se ka n'o ye ACEA karamɔgɔ ye a bɛna se ka ka kilasi labɛn cogo min na walasa baara bɛ se ka nɔgɔya ale bolo ani denmisɛnninw bolo. An ka ladilikan fɔlɔ bɛ boli dɔ fara an kan an ka kɛ waati min na. An bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni lɛri cayara baarakɛ waati cayara a bɛ faamuyali caman de lase an ka denmisɛnninw ma cogo min na. Nka PEMAKI fɛnɛ y'a jateminɛ k'a fɔ ko an ka to ka baara in kɛ ɛri 7 dɔgɔkun kɔnɔna na. Sigida bɛɛ n'a taabolo don. An n'an ka ACEA karamɔgɔw fɛnɛ olu fɛnɛ ka waati sɔrɔ hokumu kɔnɔna la u bɛ se k'a lajɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ dɔ fara waati kan n'o ye lɛriw ye walima ka dɔ fara a kɛdonw kan cogo min na an ka kɛdonw waati kan. Nka o bɛɛ kan ka kɛ sariya kɔnɔna na a kana dankari kɛ denmisɛnninw ka kalandenw na a kana dankari kɛ fɛnɛ u ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ waati min kɔnɔna la. Nka o décision fɛnɛ o sariya ninnu o bɛɛ bɛ taa ka ɲɛ sigikafɔ de kɔnɔna la CGS comité de gestion ani an ka lakɔli karamɔgɔw olu ka sigikafɔ de kɔnɔna la cogo min na. Walasa ka baara in ɲa waati farangali kɔnɔna la cogo min na fo sigikafɔ de ka kɛ CGS ani an ka lakɔli karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka a sariya ninnu ta ka fɔ dɔ ka fara kan don kan walima dɔ ka fara lɛri kan tuguni. Ladilikan filanan bɛ boli jumɛn kan o de ye kilasi kɔnɔna ni labɛn cogo ye ACEA ni kalandenw fɛ. A yirala k'a fɔ ACEA kelen ale kan ka denmisɛnnin 50 de kalan a man ka tɛmɛ o kan. An ka baara kelen kɔrɔw y'a yira k'a fɔ ni denmisɛnnin cayara kalanso kɔnɔna na a bɛ na ni degun ye an ka karamɔgɔ ACEA ma. O degun dɔ fɛnɛ bɛ kɛ jumɛn ye denmisɛnninw fɛnɛ tɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ. A ɲinilen b'an fɛ kosɛbɛ sariyakisɛ 2 minnu bɛ na an k'o matarafa kosɛbɛ walasa an ka cours ninnu a bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na. O fɔlɔ ye jumɛn ye o de ye karamɔgɔ ACEA kelen o kelen o man ka tɛmɛ denmisɛnnin 50 kan kalanso kɔnɔna la. Ladilikan filanan ye jumɛn ye o de ye an ka kilasi minnu kɔnɔ ni denmisɛnninw ka ca n'a ka ca ni 50 ye fo ka taa se 100 ni kɛmɛw ma an ka ACEAw caman ɲini dugu kɔnɔna na ka tila k'u kalan cogo min na ka bɛn ni o kilasiw ye. Ayiwa an ka ladilikan sabanan ani laban o bɛ boli jumɛn kan o de ye ka denmisɛnninw ka olu bila kulu ni kulu an ka kalanso kilasi kɔnɔna la cogo min na. O b'a to ACEA bɛ se ka dɛmɛ don denmisɛnninw ma nɔgɔya la. Hokumu kɔnɔna la ACEA kɔni walasa ka baara kɔni nɔgɔya ma f'a ka denmisɛnninw sigi kulu ni kulu denmisɛnnin minnu ka faamuyali bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. O misali dɔ ye jumɛn ye o de ye ka kilasi kɔnɔna k'a labɛn ka bɛn kulu 3 ma. Ayiwa denmisɛnninw bɛ tilan kulu 3
kulu fɔlɔ denmisɛnnin minnu bɛ kɔfɛ kosɛbɛ, filanan minnu bɛ cɛmancɛ la, sabanan minnu bɛ ɲɛfɛ kosɛbɛ. Ayiwa o kulu o kulu la an b'a lajɛ u bɛɛ ka o gafe kɔnɔna la u bɛ niveau mun na ka exercice kelen ta u bɛɛ lajɛlen ka kulu kan. Minnu an b'a daminɛ fɔlɔ minnu bɛ kɔfɛ an mana bɔ yen an bɛ taa filanan na n'an bɔra yen an bɛ taa sabanan mɔgɔw la. U bɛɛ ka exercice bɛ kɛ kelen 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 modèle bɛ kɛ kelen kelen walanba sanfɛ bɛɛ ɲɛna cogo min na. Nka an bɛ jumɛn ɲini aw fɛ o de ye k'a kɛ ni karamɔgɔ ACA n'a bɛna baara in waleya a k'a daminɛ kulu la kulu bɛ bɛɛ kɔfɛ cogo min na. Denmisɛnnin minnu ma faamuyaliba sɔrɔ fɔlɔ a b'a daminɛ olu ka kulu la ka sɔrɔ ka n'a tilal'o la a bɛ sɔrɔ ka taa kulu min dalen b'o kan nun dalen fo ka taa ban a fori wagati min na o de laɲini kɛlen b'a fɛ. Ladilikan saba min tun b'an bolo k'a ɲɛfɔ a ye o de ye an b'a dɔn k'a fɔ an sigidala mɔgɔ n'a ye an CGS ye n'o ye anw lakɔli karamɔgɔw ye o ni anw ACA karamɔgɔ an bɛɛ b'an ka tɔmɔta sɔrɔ an na. An b'a dɔn fɛnɛ ni an ye nin ladilikan min ta ba la baara in bɛ ɲɛ an bolo kosɛbɛ denmisɛnninw ka faamuyali bɛ bonya anw karamɔgɔ ACA minnu fɛnɛ bɛ denmisɛnninw dɛmɛ la kilasi kɔnɔnaw la baara bɛ nɔgɔya an bolo cogo min na. Nin ko in tɛ ko ye ko a bɛ dan nin waati dɔrɔn ma a dabɔlen bɛ walasa hali an bɛ yan sini ma sinikɛnɛ ma baara in bɛ se ka continuer cogo min na nɔgɔya la aw bolo cogo min na aw ni ce a ka kulomajɔ la.